An balimaw ni ɲantuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko élection législative ni ale ye kalata ye min bɛna kɛ sababu ye ka députéw ni olu ye jamana wasabulon maaw ye ka olu kɔni a ye sigi an ka jamana kɔnɔ ale min tun bolodalen don novembre kalo nata la ale kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni kalataba in kɔni bilala ayiwa kalo 6 nin kalo in kɔni kɔfɛ ayiwa nin kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ walasa ni kalata in yɛrɛ kɔni a bɛ se ka labɛn labɛncogo ɲuman kɔni na cogo min na mankan kɔni foyi kɔni o tɛ bɔ a la ayiwa min yɛrɛ ye an ka jamana wasabulon ye a yirala k'a fɔ kɔni ko ale de kɔni sera ayiwa an ka jamana sariya sunba bulonba min bɛ ni a bɛ fɔ o ma cour constitutionnelle ka se ka olu kɔni ka jateminɛ kɛ cogo min na ayiwa min yɛrɛ ye député minnu bɛ yen sisan olu kɔni ka se ka to yen ayiwa kalo 6 u ka mandat kɔni kɔfɛ ayiwa jamana sariya sunba bulonba min bɛ yen ni o ye cour constitutionnelle ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ cogo min na sisan o kɔni kama ni yɛrɛ kalata in kɔni a bɛ se ka bila kɔfɛ la o de kɔni kama ni kalata in kɔni a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila ayiwa a bilala waati min kɔni na o tɛmɛnen kɔ bonya an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 15 min yɛrɛ ye maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni lujura dɔw kɔni bɛ u la u kɔni caman bɔra ni ka taa u ka nisɔngoya kɔni yira ayiwa primature kɔni da la ni o ye an ka jamana ayiwa gouvernement ka ɲɛmayaso yɛrɛ kɔni ye ayiwa ninnu selen yɔrɔ la u kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin wulikajɔ in yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ko u t'a dɔn olu yɛrɛ bɛ u yɛrɛ ta cogoya min na k'a da kan kɔni ko baara kɔni tɛ olu kɔni bolo jamana in kɔni kɔnɔna na ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ foroba baara kɔni caman na a bɛ fɔ kɔni ko olu minnu lujura dɔw b'olu la ko olu kɔni tɛ se ka taa k'a sɔrɔ olu dun caman bɛ diplôme don olu bolo u ye kalanjanw kɛ ko kɔni ye fɛn min kɔni o tɛ bɛn o de kama olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ i n'a fɔ u yɛrɛ tun bɛnna a kan a bɛ waatinin bɔ sisan ko faso baara kɔni fɛn o fɛn kɔni ni maa kɔni bɛna ta la ko ka hakɛ dɔ kɔni bila kɔni olu maa minnu lujura kɔni bɛ olu la ko u hakɛ dɔ kɔni bila olu kɔni kama ayiwa olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu tɛ fɛn wɛrɛ kɔni ɲini jamana fɛ ni o kɔni tɛ olu tɛ geribuya kɔ olu tɛ ayiwa wari kɔ olu bɛ min kɔ o kɔni ye ko jamana kɔni ka baara de kɔni di u ma wa ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko u ni ayiwa an ka jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye u ye kuma f'u ye kuma min kɔni bɛ olu hakili sigi nka k'u kɔni tɛna to u yɛrɛ ma ten cogoya la ni ɲɛ kɔni ma sɔrɔ olu ka nin laɲini ninnu na u kɔni tun ka nin wulikajɔ ninnu dabila fo u ka hakɛw kɔni sɔrɔ ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani jago kulomajɔ la